Axel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ Sanababa commune kɔnɔna la an bɛ kɔɲɔ bila an ye kɔɲɔ bila donsoba a bonya bɛ émission na dugutigi bonya b'a la alimami bonya b'a la an bɛ kɔɲɔ bila gɔnifɔla fɛ yen n'o ye Medi Dunbiya ye mɔgɔ caman b'a ka dɔnkili ye réseau kan mɔgɔ caman bɛ a ka dɔnkili mɛn réseau la nka ka sigi ka kuma média la walima mɔgɔ dɔw kana nɔfɛ kana ɲininka an hakili la nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ kɔni Axel Media sanfɛ donc a sɔnna k'an bisimila kɔɲɔ bila donsow sɔnna k'an bisimila o diyara an ye kosɛbɛ an b'u fo a sababu ɲuman n'o ye Gilefɔ donsoba ye a n'a nɔkanda bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Gilefɔ Karim ma olu min kɛra sababu ye ka an ni Medi yira ɲɔgɔn na ka tila dun k'a laɲini Mayiga fo i kana kɔɲɔ bila de donc o sababu ɲuman o y'olu ta ye an b'o foli d'u ma k'u dansogo ni ko u ni mɔgɔya u ni hɔrɔnya Medi Dunbiya i faw bɛ yan i denw bɛ yan i balimaw bɛ yan i karamɔgɔw bɛ yan i ka donsow bɛ yan i ka donsobaw bɛ yan foli ni tanu ni Dawulo Ɲangili Axel Media sanfɛ yanni ka to an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ i dansogo o diyara an ye Mayiga i dansogo i ni ko an bɛ foli di i yɛrɛ ma i bolila i bara ka na i bara ka bɔ Bamakɔ ka na yan hakili la a bɛɛ ye kelen ni nan'o la ka na ɲininkaliw kɛ an bɛ foli di ma o la o foli tɛmɛnen kɔ n bɛ foli di n yɛrɛ fadugu donsow ma n'o ye kɔɲɔ bila donsow ye u dansogo u ni ko u ni ce u yɛrɛ ye parce que mɔgɔ mana kɛ fɛn o fɛn ye i bɛ minnu bolo ye n'olu y'u bolo bɔ i kɔrɔ i ta man di ɲɛ dɔɔni donsow barikaw bolo donni n'an kɔrɔ kɔɲɔ bila yan o kɔfɛ n bɛ foli di dugu damadɔ ma n'o ye Gelekɔrɔ Ntabakɔrɔ ani Sanakɔrɔba ko u ni ce u ka mɔgɔ ladon na parce que jeli ladon se bɛ dɔ ye a ŋɛɲɛ tɛ kun i la u ni ce u yɛrɛ ye anw ŋɛɲɛ kun na gɔnifɔla ŋɛɲɛ ka bon dɛ o kɔni dakuruɲa damadɔ foli de bɛ n fɛ ka kɛ u la k'u dansogo Medi n'a ma kɛ basi ye komi gɔniw bɛ yan an ka donsobaw bɛ yan miniti 3 ɲɔgɔn na ka donso dɔnkili dɔ da donc ka donsobaw bɛ bisimila an ka émission kɔnɔ donc an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni donsoya kɔnɔ ɲininkaliw ani gɔnifɔ kɔnɔ ɲininkaliw n'a ma kɛ basi ye i dansogo ba
Dan sɔgɔnin ko midi dunya ni ko ye donso bisimila kan an ka émission kɔnɔ donc n diyara n ye kosɛbɛ bɛnna ma gidebɔ kadi bɛ yan tabakɔrɔ nɛgɛ hakili la i y'a fana ka foli kɛ i m'a dɔn a bɛ kɛnɛ kan yan hali nin t'a yelen dɔn a ka cidenw bɛ yan donc an b'u fana fo karamɔgɔ Poli fana bɛ yan midi an y'a ye fɔlɔ Segu ka jali b'i bolo n'o y'a gɔnifɔ cogo ye n'o y'a gɔnisen ta cogo ye n'o y'a kuma cogo ye yala midi i ye Segu kanu diɲɛ fɛ ka i gɔnifɔ cogo k'a ta ye walima i ye kalan k'a bolo kalandeni karamɔgɔya bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ wa i da so bisimila o diyara n ye an ka Seguba ko Mayiga ne donna an kɔni ko la Seguba yɛrɛ kanu ma parce que a kumakan de diyara n ye ni n kɔni kanu ale sababu mais n wulila ka taa fɛ siɲɛ damadɔ kalan bolo ma ka taa n kalifa la mais ne n kɔni kalan n yɛrɛ débrouiller la n bara yan n ma taa yɔrɔ wɛrɛ la kalan na dɛ n kɔni kalan mɔgɔ si kɔ i ma kalandenya kɛ i n'a fɔ mais i kɔni taara woro da ma walima ka taga segin caman k'a fɛ bonya kɔnɔna la n bɛ mɛn kuma dɔw la mais o kɛra ka mɛn cogo di n bɛ mɛn Seguba fɛ a ka du kɔnɔ yen n tun bɛ mɛn yen kalifa b'an ni ɲɔgɔn cɛ kalandeni karamɔgɔya bolo ma ni n taara fɛ n bɛ se ka kalo kɛ du kɔnɔ yen o mɛnna dɔɔnin nka i ma deli fɔlɔ ka nɛgɛ siɲɛ kɔ walima ka gɔniden fɔ a nɔfɛ o ma kɛ ne ma nɛgɛ fɔ a kɔ ma gɔniden fɔ a nɔfɛ mais kalifa de don parce que n'i ye n kɔni kanu a kɛra cogo o cogo adamaden karamɔgɔ kalanden si tɛ yen karamɔgɔntanya ka ɲi mɔgɔ min na i bɛ se i ka baara la mais i donna la ka mɔgɔ sɔrɔ a la olu ye karamɔgɔ ye surtout n'i donna la mɔgɔ min kanu na a man ka kɛ k'e b'a la o t'a kalama o de ye ne se Seguba fɛ yen miri i dunya nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli di karamɔgɔ Seguba ma afuden k'a sababu kɛ i mana taa diɲɛ fan o fan i bɛ disi gosi n'a ye i b'a fɔ ko Seguba ka kalanden Seguba ka miri mais mɔgɔ caman b'u yɛrɛ ɲininka parce que i b'a sɔrɔ i bɛ Seguba ka image caman na i tɛ e bon n'i m'a fɔ tan k'a farafasiya a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ ka yala n'an tɔgɔ ye ka sɔrɔ a tɛ ɲɔgɔn kalama donc o yɔrɔnin don walasa ka o ŋɔni bɔ mɔgɔw sen na mɔgɔw dusukun bɛ se ka lafiya cogo min na karamɔgɔ miri dunya nin diyara n ye kosɛbɛ halisa émission an b'a kɔnɔna la an bɛ Mali gɔnifila bɛɛ fo k'u bɛɛ dansɔgɔnin ko u ka kalanden don u denkɛ don u n'u balimakɛ don donc u ka dugawu kɛ halisa miri ye donc ala bɛ se ka kow ɲɛ cogo min na ka sankɔrɔta d'an bɛɛ ma miri baara bɛ n'a gɛlɛya don gɛlɛya minnu ye miri sɔrɔ gɔni kɔnɔ k'a daminɛ waati fo ka na se bi ma halisa a ka gɛlɛn ala y'o mɛn n ka hakili la bi ka nɔgɔn ni kunun fɛnɛ wala i y'a fɔ cogo min mɔgɔ tɛ kɛ baara foyi la Mayiga gɛlɛya dɔw tɛ minnu kɔnɔ baara ni gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ne yɛrɛ kan tan o ye i ye fɛn dɔ kanu ka sɔrɔ a kɛbaga wɛrɛ tɛ i bolo ka i dɛmɛ a la ne ye baara nin kanu n yɛrɛ de ye i y'a faamu ka wuli o la ka taa an da sera Seguba ko ma n ye siɲɛ damadɔ kɛ yen kalan ɲinini bolo ma mais o waati y'a sɔrɔ kalanden de ka ca donc a fana ye nabila n'o de ye karisa tiɲɛna mɔgɔ ka ca mais ni mɔgɔ dɔgɔyara n bɛ wele mais o don baara nin kanu bɛ ne la n ka k'a kɛbaga ye n yɛrɛ ye o siɲɛ damadɔ kɛra ala ko tiɲɛ découragera dɔɔnin donc ne ye n kɔni baara ɲini n yɛrɛ ye n bɛ to k'ale de ka sɔn lamɛn n bɛ kɔni kalan n yɛrɛ ye dɔɔnin dɔɔnin i y'a faamu ne ka kɔni bara fɔlɔ n kɔni tun bɛ donso dɔ de bolo Kayi Legali Segu Amadu a y'a ka nkɔni de di ne ma ne ye o nkɔni de fɔ n yɛrɛ ye ka se a la nkɔni nana tiɲɛ n fana ye a walanka k'a ye a dilannen don cogo min ka segin dɔ wɛrɛ kan bara wɛrɛ kan o cogoya kelen na a yɛrɛ sira n bolo ala sɔnna a nkɔni ɲama ne ka nkɔni filanan kɛra ten
Donc i ye gɔni yɛrɛ tun yɛrɛ ten k'a sɔrɔ karamɔgɔ ma tun ka d'i ma nka kanu bolo ma i y'a fɔse jagoya k'a ɲɛɲini ka s'a la a kɛra Kayi legal segu i filɛ ka Kayi mun fɔ nin n y'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ k'i ye janto caman kɛ Kayi i ye janto kɛ Gambi i y'a kɛ Moritani i y'a kɛ yɔrɔ caman na yala o kuma ninnu ye tiɲɛ ye wa parce que an b'a mɛn i sennɔw fɛ mɔgɔw b'a fɔ i dɔnmɔgɔw b'a fɔ an ye wala o yɔrɔ la ne ka baara yɛrɛ plupart o de y'a to ne dɔnna kɔfɛ fɔlɔ ka kɔn yan ɲɛfɔli kɔnɔ n fa dugu mɔgɔw b'a dɔn ko n bɛ fɔli kɛ mais dafɛ dugu caman bɛ yen hali sisan ne bɛ fɔli kɛ n kɛrɛfɛ dugu caman na a bɛ balo la parce que n ka fɔli kɛ dugu la o daminɛna kɔsanni na de ne kɛlen ka se n kɔni na n taara Kayi de Kayi fana u y'u bolo sigi n kɔrɔ ne yɛrɛ n ka donsokuntigi sigi fɔlɔ kɛ Kayi Benɔkɔ Kulibali Bɛnkunda i y'a faamu ka bɔ yen ka taa Senegal ka fɔli kɛ Senegal ka soma dɔ kanu in ka tugu a kɔ ale yɛrɛ de n bolo don tiɲɛ la a bɛ bɔ Bɛlɛdugu Donbila Adama Jara n tun mɛn'o fɛ Senegal n seginna ka na yan n nalen yan an taara Cameroun an to Cameroun ka taa Nigeria an seginna ka na ka taa Dangana Kabala n facɛ bannen bana y'a minɛ k'a to yen u ye n wele ka na n nana so tuguni o bɛɛ y'a sɔrɔ ne ni nkɔnibara in de bɛ yaala la n bɔra yen o la ka taa Damanda la maintenant Kɔbadani na n fana mɛnna yen ala la bi n bɛ se ka fɔ Dieu merci alhamdulilayi ne bɛ n faso la yan n kanunen don yan ne a dafɛ dugu bɛɛ fɛ mais ka ma fɔli kɛ mɔgɔ si fana ka dugu la min m'a fɔ karisa an tun t'a dɔn k'a bɛ kɛ tan donc o la ne bɛ ala fo k'a barikada n ma don ala bɔli kama dɛ an kɔni bɛ ala deli dɛmɛbaga ɲumanw na i n'a fɔ i ni ɲɔgɔnnaw parce que diɲɛlatigɛ ko tɔ tolen don mɔgɔ dɛmɛbagaw de bolo o k'u jija k'u cɛsiri an kanubagaw k'u jija an ye halisa baara nin an y'a daminɛ ni kanu min an bɛ fɛ a ka se yen parce que seguwa ninnu hali n'an ma fɔ an bɛ tɛmɛ o la fɔli ko kɔnɔ bilen parce que diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de ye mais a dusu banna ka fɔli kɛ u ye min y'a kɔnɔ an fana k'o ye tanso an bɛ foli di ma a sen tuguni ka foli di Kabala Seguba ma Seguba Kulubali ka foli Amadi Bayo ma ninnu bɛɛ ko i n wele telefɔni na Mayiga tiɲɛna an ye i ni Meri ka foliw ye a ka d'an ye i ka dɔ fara hali n'a sɔrɔ ni ya sababu ɲuman bɔ anw na mais an kɔni bɛ fɛ i k'i seko kɛ Meri ye walasa aw ka jɛ bɛ se ka sinsin cogo min na an b'a dɔn u bɛ k'an lajɛ nin waati in na k'u dansɔgɔ ko nin ko karamɔgɔ Meri gɔnifɔ daminɛ ni bi cɛ i m'a dɔn a bɛ san 10 ni kɔ caman bɔ donc i yɛrɛ ye gɔnisen dɔw dilan i yɛrɛ ye walima i ye dɔnkili dɔw da i ma mun bɛ gɔnifila da i yɛrɛ ka inspiration d'i ma n'a y'a sɔrɔ i y'o dɔw inventé n'i bɛ se ka segin o kan sisan Arsène Media la 2 walima 3 ɲɔgɔn n'a y'a sɔrɔ o tɛ kɛ baasi ye o tɛ kɛ baasi ye Mayiga y'o fɔ cogo min o gɔnisen a bɛ saba bɔ ne bolo parce que n bɛ fɔli nin kɛ n kelen ni ala don min olu caman bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'u mɛn k'u da mais ne kɔni ka jate la o don ne ma mɛn mɔgɔ la ne de olu dɔnkiliw da n yɛrɛ ye o dɔnkiliw fana dali kɔnɔ dɔw yɛrɛ la dɔw dara ni miiriya dɔw ye ala ko tiɲɛ o don n yɛrɛ bɛ miiri n ka kilennenya de la o dɔ ye tubani ye ɲɔbu yɛrɛ kɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ yen n ye o da mori dɔ la o dara mori min na ko mori lankolon de ne sira moriya ɲɛ o sɔnni ne ye o da n yɛrɛ ye parce que i bɛ se ka o dɔnkili 2 da sisan komi waati la ko don an tɛ se ka 3 ta mais dɔnkili 2 n bɛ fɛ i ni ka kalandenw aw ka sigi o kan ni an bɛ 2 ta kelen bɛ yen o ye ne dɛmɛbagaw ka fɔli ye n yɛrɛ fana y'o da n yɛrɛ ye donc an bɛ se ka moriw ta in bɔ a la an bɛ dɛmɛbagaw ta in ni tubani ye ɲɔbu yɛrɛ kɛ olu bɛ se ka da ne dɛmɛ ma la dɔgɔya dɛ mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ ka ne dɛmɛ la mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ ma ja dɛmɛ mɔjɔ ne ka ne dɛmɛ ne dɛmɛ ma la ma ja mɔgɔ dɛmɛ soma tɛ dɛmɛ la mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ ma ja la dɛmɛ musoma ka ne dɛmɛ maga minnu don belebɔ kɛra mun ye ne dɛmɛ kabala sewa ye ne dɛmɛ dabakɔrɔ la minnu ye dɛmɛ gatigi sewu ye ne dɛmɛ sarama arama ne dɛmɛ ne dɛmɛ musoma ka ne dɛmɛ maga manja mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ bɛ ne dɛmɛ la mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ dɔ wɛrɛ
Ademe mojoni ngene deme ne deme maga manja ya baba no deme mo deme mo manja nyobore Duane no nyobore duane me nyobore saya bane mo ya mo la duane me nyobore Soma ya mande soma kurang ayala Dondo ya mande dondo kurang mulu Kana bulu gokire mande bandane nae Ale dem gokire mande kona modola Jawa ke mundu wane ya nyobure de Duwane nane gundo brodo Saya bane mo ya mo la de duwane ne ya nyobure de Mayron duwane ya nyobure de duwane nane gundo brodo Saya bane mo ya mo la de duwane ne ya nyobure de Mere wale to goro dagala Maru nage somo duwane Mona wale samoro dagala Namoro bule moro benyo Wale mona wale goro dagala Pule ge made somo duwane Mona wale kabala dagala Kabala se ubaye diye amro Mere wale samanga dagala Kamanga ada mai moro benyo kamanga Wale mona wale kalaba dagala Kalaba madi diye amro Duane no nyobure duane nane dindo brodo saya bane mo ya mo la de duane ne nyobure Soma ya mande soma kolona Dondo ya mande dondo kolona Kana bro gokire mande pa dane Ale de mo gire mande kona mojola Koya bila ko duane ya nyobure duane ne dindo brodo saya bane mo ya mo la de duane ne nyobure duane ya dindo brodo saya bane mo ya mo la de duane ne nyobure Bashite njana ko sa meri dumya ye dong lewam ta sa to ne nyobu yere ke ambe ni megon fla chamanda pe ka kuna wolode ka sangolo tadi parce que na kuma janna manya olu t'a da donc o tɛ kɛlɛ ko ye o tɛ fariya ko ye an bɛɛ ka tagaɲɛ de b'o la ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla an jɛɲɔgɔn na ko min ye fɛn dɔ kɛ k'a ye se sɔrɔ k'a ye fanga sɔrɔ o y'an bɛɛ ka laɲini ye a b'aw dansɔgɔni ko meri tumani ye ɲɔbu yɛrɛ kɛ an b'a mɛn kɔrɔ min b'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ waati bɛɛ komi e ye dɔnkili nin da dɔnkili laɲini ye mun wala ne ka dɔnkili nin n y'a f'i ye cogo min baara n'i y'a daminɛ cogo min ni miirila i ka dekun na kuma in ye bamanankan de ye tubani ka ɲɔbu yɛrɛ kɛ n bɛ dɔnkili in da don min ala la a y'a sɔrɔ miiri bɛ n fa la kosɛbɛ parce que ne fa bɛ ban don min a y'a sɔrɔ ne kelen de ye du in denmisɛnnin kumaba ye bon a banna ka yɔrɔ nin to ne bolo mais mɔgɔ si ma kɔngɔ n kɔni bara kelen sababu parce que n yala n'a ye n bɛ fɛn min sɔrɔ n'a ye ne de bɛ na n'a ye n bɛ balo san n'a ye sɛnɛ bɛ kɛ n'a ye wari la parce que ne bolo tɛ sɔn sɛnɛ ma donc ni miirila a fɛngɛ ninnu na ne ye fɛn ninnu bɔ ka da o miiriyaw bɛɛ kan o tubani ye ɲɔbu yɛrɛ kɛ adamaden ni kelen bɛ yen ni dɛmɛbaga wɛrɛ tɛ i la i yɛrɛ ka jate la fo e de bɛ k'a ɲini i yɛrɛ ye denmisɛnnin na ma o kan ka kɛ gɛlɛya dɔ ye i yɛrɛ bolo ne ye faw bɛ yan a tɛ i n'a fɔ o hakili tɛ n na dɛ mais i b'a dɔn diɲɛ selen don degré min na dumuni bɛɛ n'a balo cogo de don sinon an ye duba de ye mais duden o duden na n fa ban don min ne yɛrɛ de ye n ka denbaya balobaga ye hali bi a bɛ ten ok baasi t'a la merika walawalali kɔfɛ tubani ye ɲɔbu yɛrɛ kɛ dɔnkili kɔnɔna la donc an bɛna kuma di an ka invité ma kɔɲɔ bila donsoba tɛ yan nka a ka dangan bɛ yan an bɛ kuma d'a ma ale bɛ dakuruɲa fila fɔ ani a yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye meri kan komi olu ye dugutigiw ye olu ye meri wulila olu senkɔrɔ yan wa fo bi a bɛ yan o mana bɔ yen an bɛ kuma di Gere donsoba ma n'o ye Paul ye ka na kuma di Karim ma
ni kuma bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni mɛ i yɛrɛ b'an bilasira an bɛ dakuruɲa fila d'o ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali labanw ye i dansogo ni ko nin tɛ fiɲɛ ye min ja mɔgɔw nali a diyara an ye parce que ko o ko a si tɛ ɲa ni sababu tɛ sani ne ka foli kɛ n bɛ foli kɛ meri faw la k'a kɛ meri baw la ka na se aw ma an nali bi diyara an ye a sini diyara an ye meri in kɔni ka na don min na ne karamɔgɔkɛ n'o alu diyara ye an y'a fɔ meri i timinadiya tiɲɛ yɛrɛ la ni i y'i timinadiya don jɔ k'a bɛna bisa i mɔ dɛ e tɛ se ka fɛn kɛ nka ni ba bɛ yan i mi timinadiya i ma se nin na ko don jɔ a na bisa i ba mɔ dɛ ni gbilikɔrɔ o y'i bila min jaw mɔgɔw ɲɛ ka na anw fɛ yan ka gbilikɔrɔ fo dan tɛ foli min na u nali n'a ma min ɲa anw ye a to ci anw ye dɛ anw ni gbilikɔrɔ an ye furu ɲɔgɔnma ye ka ɲɔgɔnma ye tiɲɛ na meri ko ye fɛn min ye bi ka meri bɔ kɛnɛ kan ta diɲɛ ka ko ladɔn min ja mɔgɔw fɛ a bɛɛ n'a mɔ a diyara an ye ala sago min ja mɔgɔw sago ne tɔgɔ Pɔli Gejima Jara ne ye gbilikɔrɔ donsoba ye an taara meja mɔgɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ donni min na bi n'an bɛ kɔɲɔ bila yan bi an nana kɔɲɔ bila donsobaw sababu la o la n kɔnifɔla meri an fana nana o sababu la o tuma an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma nin tɛ ko kura ye fɔ kɔɲɔ bila yan sinɔn anw fɛ gbilikɔrɔ ye sanga ni waati bɛɛ an taara meja mɔgɔw bɛ taa anw fɛ yen a yɛrɛ ye mɔgɔ min ye anw ye anw yɛrɛ de y'o dɔn an b'u sɛbɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka kɔɲɔ bila donsow fo n tɛ se ka o donsow foli la dɛ n'i ye meri bɔlen kɛnɛ kan bi kɔɲɔ bila donsow ɲa dɛ mɔgɔ ma kɛ cogo o cogo misi m'u fa bonda u b'u ba bonda an bɛɛ ta bɛ kɛ meri ye cogo o cogo kɔɲɔ bila donsow de ta y'a ye ni o nana barokɛyɔrɔ la yan an ye meri o kɔɲɔ bila donsow o o bɛɛ kɛla bɔ o de diyara an ye k'aw fo k'a waleɲuman dɔn a dansogo ani ko an bɛ donso den n'a ba fo ka n kɔnifɔla bɛɛ lajɛlen fɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ karamɔgɔ meri fɛ yan kɔɲɔ bila kɔnɔ a sababu bɔra Isaka Mayiga la a ye ɲininkali kɛ ne la ne ni meri donna ɲɔgɔn na kanu de y'a kɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn n taara n tabakɔrɔ kunsi dɔ la a don na meri tun y'an kɔnifɔla ye a ye n kɔnifɔ fo ka taa dugu jɛ ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko ne tun t'a dɔn ko ni ɲɔgɔn b'an ka mara kɔnɔ yan n ko sinɔn an tɛ taa n kɔnifɔla wɛrɛ tacogo ka n to yan n ko mɛ ne bi y'a kanu ne sini y'a kanu n ko nin kɔfɛ an b'an hakili to ɲɔgɔn na ko mɔgɔ kelen tɛ se ko la ni jama farala ɲɔgɔn kan n k'a bɛ nɔbɔ ko la donc o ye ne ni meri ka kanu ye n y'a kanu a kumakan ni a kɛwale nɔfɛ ani an bɛɛ ye sigida kelen mɔgɔ ye n y'a kanu o de nɔfɛ donc ni ateliemedia mɔgɔw nana baro sigi a kan an tɛ dɔwɛrɛ kɛ o ye foli ye ka tila ka min yira a la a k'i cɛsiri diɲɛlatigɛ baara o baara n'i b'a la n'i y'i cɛsiri i bɛ nɔ bɔ a la mɛ n'i sara a bɛ fɔ ten ko karisa tɛ n kɔnifɔla ye dɛ n'i ye ko min kun minɛ i kana dabila donc an tɛ nin kuma fɔ ka janya an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka laɲiniw bɛɛ sabati ala ka jamana basigi meri ala k'a la baara ɲɛ a bolo ala k'a kisi fata ma hakɛto b'a kan salala daji kunkolo ani ko faamu an bɛ foli kɛ Sanɔgɔba komini donso bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Gɛlɛkɔrɔ fo parce que Gɛlɛkɔrɔ de kɛra sababu ye ka meja mɔgɔw lase meri fɛ yan a diyara meri faw ye k'a diya baw ye k'a diya kɔɲɔ bila donso den n'a ba bɛɛ ye an bɛ bɔ ka Gɛlɛkɔrɔ fo ka Sanɔgɔba fo ka foli kɛ meja mɔgɔw la Gɛlɛkɔrɔ k'anw dɛmɛ meri ko la a diyala an ye an bɛ dugawu de kɛ ɲɛta ala k'o nɔgɔya ye ala k'a kisi fɔ tan mɔ n ye kuma kelen min fɔ donsoya la n bɛ segin o kan donsoya ye tigɛ de ye n'i m'a jukɔrɔ k'u yira mɔgɔ min na a dan t'i dɔn dɛ donsokɛ de bɛ bɔ n'a yɛrɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ denni ye n'o tɛ donsoya fɛn ba de ye dugu si t'anw fɛ bamananya donsow ma min t'u tigɛ an bɛ dugawu kɛ donsoya ye ala k'a don ba la ala k'a don ba la ala ka donsow kɛ ka ɲɔgɔn minɛ k'an kisi ɲɔgɔn kɔ kuma mɔ n bɛ da o yɔrɔ la ka foli kɛ meja la ka foli kɛ komini donso bɛɛ lajɛlen na sini kɛnɛ ala k'o dan bɛɛ mɔ salala daji kunkolo alhamdulillah rabbil alamina ne bɛ ala fo ka ala barika da ka soli muhamadu ka mustafa darabotigi ni moro la n bɛ n bangebagaw fo jeli abu ne ye jeli segu den kɔɲɔ bila segu dumiya saya n'o minɛ
ne ye jeli burama den bi alhamdulilayi ala fɛnɛ jeliya kuntigiya di ale ma dugu nin kɔnɔ yan bi Kayatu Kuyate den de ye ne ye ne bɛ tagama maa min kɔ donso ngɔnifɔla la kɛnɛ kan o ye Farima Jara den ye Mamadu Dumiya ani Maja den Mamadu Dumiya ani Ba den Mamadu Dumiya adamaden yecogo damadɔ de bi maa la ani Mamadu den adamaden yecogo damadɔ de yecogo damadɔ jumɛn mɔgɔ yeli man gɛlɛn mɛ mɔgɔ lɔnni de ka gɛlɛn ne na Mamadu ye ka laban k'a lɔn n b'a fɔ n ko mɔgɔ yeli man gɛlɛn cogo di Mamadu ala ye cɛ o cɛ da garisɛgɛ la n'a bɛ se ka ko dilan mɔgɔ ye n'a bɛ se ka fɛn ɲa mɔgɔ ye a y'o yira ne la n'o tɛ ne tɛ kuma jeli ye dɛ kuma jeliw bɛ yen mɛ ala fɛnɛ nana latigɛ ɲɛ min mɔ ne fɛnɛ wulila ka maa min ɲini ka kalifa ko la jeliya kɔnɔ o Jeli Musa Kuyate de ye Sɛbɛnnikɔrɔ Josikɔnɔ den ani Mafiri den ani Mafari Birima dɔgɔkɛ Tobiri fa Ba fa Fatumu Kɔnɛ cɛ Jimiyan Kuyate cɛ ne wulila k'o ɲini mɛ n ye tagama kɛ nin kɔ Laginɛ ka tagama kɔ Mali kɔnɔ yan ne ma tigɛna yɔrɔ sɔrɔ a la n'a fɔra ko bɛɛ k'i kɛ baara kɛ jifurulen bɛ sɛjulu ta tura bɛ kasi wɛrɛ la sokɛ bɛ kumu sokɛtigi ka da la mɛ wulukɛ t'a wowuli ye jelikɛ bɛ min fɔ o dan ye ka a jatigi ɲuman fɔ a na min kɛ ɲuman sira kan ne tɛ Mamadu fɔla nkalon kan dɛ n b'a fɔla de n'a jɛnlen min mɔ lon tɛmɛnen a tun fɔra a ye k'a ti k'a ye mɛ bi alihamudulilayi bɛɛ b'i ta fɔta fɔ ala b'a yɛrɛ sago de la n'o min ka d'a ye ala de b'o kɛ a tun bɛ fɔ donna fɛnɛ ko meri bɔ abu kɔ abu bɔ meri kɔ ala b'a yɛrɛ sago de la n'o min ka di ala ye ala b'o de kɛ ala ye bɛɛ fɛ mɛ bɛɛ de ma kɛ ala fɛ o la ni media nana yan bi Saka Mayiga an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka barika bila mɔden n'o ye Denba den fɛnɛ ye Gɛlɛkɔrɔ Karimu ka barika bila Poli Wojuma ye mɔgɔ mana ɲa i ye ɲali yɛrɛ de i mana tiɲɛ i ye tiɲɛni yɛrɛ mɔgɔ jogojugu bɛ min se i ma i fa t'a da i kan i ba t'a da i kan i jogo ɲuman bɛ min na se i ma i t'a sɔrɔ i fa la i t'a sɔrɔ i ba la Mamadu jogo de ye ɲalen o de na abu bila a kɔ o la an bɛ barika bila ye ka barika bila n karamɔgɔ yan fɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Josikɔnɔ den an bɛ bɛɛ fo nabaga ni sigibaga fɛn fɛn nalen kɔɲɔ bila donsow olu min kɛra sababu ɲuman ye k'a lɔn k'a fɔ meri ko ɲɛtagakun a tɛ fɛ ka bali an fɛ an k'a ɲini an ka bɛn de ka fisa ni bɛnbaliya ye an bɛ donso fo donsoba ala n'a miniji dɔgɔya Isa Dumiya Alu Jara de dal'o kan ka laban ka Amadu do kan o la minnu nana ka na sigi an ka nin tulonkɛ kɛ yan bi k'an sigi ka dakuran fila fɔ an bɛ bɛɛ fo hakɛto b'o kuma kan sala dajɛ kunkolo voilà an balima donso an sɔgɔma radio media mɔgɔ an sɔgɔma an nani diyara n ye n'a fana ye nana kɔɲɔ bila k'aw nana anw den de tɔgɔ la an b'aw fo donso u ye mori minɛ n'u bolo fila ye yala an ka foli b'u ye u ye baara min kɛ hali an kɔnɔ adamaden i mana kɛ cogo cogo tɛgɛ foyi ye ni adamaden ɲɔgɔn tɛ k'a ko ladɔn tan o sababu ɲuman ye aw ye an ka foli bɛ aw ye kɔɲɔ bila yan nɔ bi ani donsow bɛnnen don gɛlɛya tɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali bi an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka dɔ fara o bɛn kan ala k'o bɛn sabati ala ka laɲiniw sabati garisɛgɛ ɲuman d'aw ma Gɛlɛkɔrɔ an b'aw fo an bɛ Sanakɔrɔba fo an bɛ Tabakɔrɔ fo kɔɲɔ bilakaw an yɛrɛ b'aw fo miriko mana kɛ fɛn fɛn donso ngɔnifɔla tɛ se ka taa ni donso kɔsɔ donso ni nkɔnifɔla taa ni ɲɔgɔn de donc n'aw fana tugun'a kɔ bi kana fana ye ci fɔ an ye an sigira k'aw kɔnɔ aw nana bɛnna an ma a diyara an ye hali bi an kɔni b'a kalifa aw la aw k'aw janto a la denmisɛnnin de don bɛ se ka kɛ fili bɛ y'a ka ko caman na aw b'a bɔ fili la media mɔgɔw fana an ka foli bɛ aw ye mɔgɔninfin tɛ ko ladɔn fɔ i ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn minnu bɛ sanfɛ minnu bɛ se ka kunnafoni lase ka dɔn karisa ye karisa ye o sababu ɲuman ye mɔgɔ min ye an ka foli bɛ aw ye ka waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ an kɔni bɛ yafa ɲini aw fɛ
parce que aw de nana anw de y'aw latigɛ ka bɔ yɔrɔw la ka na nin denmisɛnnin fitinin nɔfɛ aw cɛkɔrɔbaw aw bɛɛ nana a nɔfɛ o ye bonya ni kanu de hali bi ala ka dɔ fara kanu kan ala ka dɔ fara kanu kan ka laɲiniw sabati garisɛgɛ ɲuman d'aw ma an ka foli bɛ aw ye a bɛnna an ma ka diya ye ala tɔgɔ bonya o la baasi t'a la n diyara n ye kosɛbɛ ni kun ye kɔɲɔ bila donsoba ka ciden walima a ka danga n'o bɛ kɛnɛ kan yan bi n'o ye alu jɛra yan a ma se ka yan sɔrɔ an b'a fo a bɛ na diɲɛ fan o fan ka dugutigi fana fo ka musow fo ka gatigi fo k'u bɛɛ dansogo ko ni ko gilekɔrɔ donsow fana kumana an ka numuba n'o ye Fane a fana kumana jeliba fana kumana n'o ye Abu ye k'u bɛɛ dansogo ni ko miiri halisa an bɛ e ka émission kɔnɔna de la nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma Cell Media kan ɲininkali dɔw bɛ yen a ka kan k'olu k'i la miiri an b'a ye fɔliw bɛ kɛ Bamakɔ fɔlibaw bɛ kɛ ITEA la k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ kɛ fɔli ninnu la e bɛ mɔgɔ min ni gɔnifɔ cɛ yala kɛlɛ de bɛ ni Bamakɔ gɔnifɔlaw cɛ wa kɛlɛ de bɛ ni Bamakɔ somaw cɛ wa kɛlɛ de bɛ ni Bamakɔkaw cɛ wa n'u t'i wele kɔ kulonkɛ la. Ala Mayiga o diyara n ye kɛlɛ tɛ ni Bamakɔ gɔnifɔla cɛ kɛlɛ tɛ ni Bamakɔ somaw cɛ mais ni donna baara la n y'a f'i ye cogo min erreur bɛ ne ka baara nin kɔnɔ yɔrɔ minnu na o ye mɔgɔ dɔn yɔrɔ ko de ye an ye baara nin daminɛ a bɛɛ yɛrɛ t'an dɔn fɔlɔ mais minnu bɛ k'an dɔn tan a caman na olu de bɛ se k'an lase Bamakɔ gɔnifɔ kɛnɛw kan u bɛ se k'an lase u ka tɔn wɛrɛw kɔnɔ tɔn minnu bɛ yen ni gɔnifɔlaw bɛna jɛ k'a kɛ o bɛ dépend olu de la ni o kanu sera o ma u bolo i b'a sɔrɔ a don ma se n'o tɛ n'a kɛra a ka di ne yɛrɛ ye o mais ka wuli ten ka sɔrɔ fɛn dɔ de don sababu de bɛ bɛɛ se a kɔnɔ ye donc ne fana bɛ sababu ɲini de la ni ye sababu sɔrɔ ka don a kɔnɔ y a pas de problème mais ni ma sababu sɔrɔ ka don a kɔnɔ ka taa ten tɛ taa kan dɔn a la o ka gɛlɛn dɔɔnin donc o bɛ somaw ni donsow de bolo ni u sera kan fara o kan a bɛ diya an fana ye. wulu wulilen gosi ka di ka wuli dɔrɔn k'i ka gɔnifɔ ta ka taa munumunu Bamakɔ i fana hakili la i t'o gɔnifɔla ye bilen wa o laɲini tɛ gɔnifɔla kɛ k'o kɛ ye parce que bonya t'o la donc i b'o taabolo mun kan o ka ɲi kosɛbɛ ni Ala sɔnna donc ni émission in kɔfɛ donso minnu bɛna émission nin lajɛ soma minnu bɛna lajɛ minnu tun t'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ kɔɲɔ bila a ka tɔgɔ Medi n'olu bɛna ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka i ka sababu ɲuman don olu bolo an minnu fana bɛ Bamakɔ yen nɔ donc ni an fana se bɛ fɔli min na k'i kan ka t'i sen don a la walasa k'a ladiya an bolo sanuko tɛ wariko tɛ an bɛ ladefini sara ni garisɛgɛ mun ye i b'o sɔrɔ kɛnɛ kan donc k'o kɛ kɔɲɔ bila donso bɛɛ fana bonya kɔnɔna la o bɛ gilekɔrɔ donso ka bonya kɔnɔna la ani an ka sababu ɲuman n'o ye gilekɔrɔ Karimu ye Medi in diyara n ye kosɛbɛ Mali gɔnifɔlabaw u ka ca yala i n'u cɛ bɛ cogo di aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa i b'u sira labɔ wa ka sababu kɛ hali kungoya dɔw bɛ kɛ bon ne t'i sen ye kɛnɛ kan n t'a dɔn ni taali magɛlɛya don wa walima halisa n'o bɛɛ ye fɔbaliya kelen ye wa walima dakun dɔ b'i n'u cɛ wa. Wala Mayiga an bɔra kuma kelen nin na mais mɔgɔ bɔ kuma dɔ la i bɛ segin a la a tɛ i n'a fɔ ko bɛ ne ni mɔgɔ cɛ walima i kungo la n tɛ se ne fana bɛ se yɔrɔ caman kɛnɛw kan soma caman bɛ yen n bɛ minnu dɔn u kungo mana na n bɛ taa gɔnifɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ fana n bɛ caman dɔn fɔlikɛyɔrɔw la yɔrɔ bɛ o la parce que an ye fɔli kɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ yɛrɛ tun ye fɔlikɛla dɔw ye i n'a fɔ Welesebugu la Lamɛri Bara a kɔni bɛ n dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ fɔli kɛ ɲɔgɔn na n taara a ka du kɔnɔ o bɛ siɲɛ damadɔ bɔ i y'a faamu bon Seguba fana bɛ ten mais lien de tɛ ne ni mɔgɔw cɛ ka se i filɛ ka kan minnu fɔ olu ma parce que ni dɔnba tɛ yen kungo caman bɛna mɔgɔw yɛrɛ tɛ ye ne ma dɔn fɔlɔ de n bɛ se baara nin na mais n ma dɔn fɔlɔ de ni n dɔnna mɔgɔw bɛ ko caman na an fana bɛ don o la don dɔ la Ala k'a ɲɛ ka d'an ma dɔnni bɛ Ala bolo sanga bɛ Ala bolo dawula bɛ Ala bolo Ala k'a d'i ma gilekɔrɔw bɛ donso bonya kama kɔɲɔ bila donso bonya kama i ka prestation laban an bɛ miniti 9 d'i ma walima miniti 7 donc n'i sera ka prestation min k'o kɔnɔna la ka foli kɛ donsow la ka foli kɛ somɔgɔw la foli k'i ka i dɛmɛbagaw la ni karamɔgɔw la donc miniti 9 an b'o d'i ma donc n'i y'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ kumaw d'i ma ka kɛnɛ ɲini donsobaw fɛ n'an bɛ se ka émission wuli o kan i da sɔgɔni ko ba.
adun sokolo mulungu jina mwana tunzeyo no do jina mwana tunzeyo adun sokolo sokolo Tundu brasula Abu jina na tunzeyo no do jina mwana tunzeyo adun sokolo sokolo Maina jine mwana tunzeyo no do jine mwana tunzeyo adun sokolo sokolo